an filɛbagaw foli ni tan ni bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan nɔ fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira aw la k'a fɔ ko aw bɛ ka Mali kunnafoni TV de lajɛ an bɛ kɛnɛ dɔ kɔnɔ bi kɛnɛ min bɛ wele ko dankɔrɔbaw ka kɛnɛ dankɔrɔbaw ka kɛnɛ n'i y'a ye kɛnɛ sahawalen don kɛnɛ min don a bɛ maa nimisi wasa bari ka d'a kan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i sɔnna dɔ kɛ ma faso kɔnɔ n'i sɔnna i yɛrɛ bakun ye parce que adamaden dɔ bɛ se ka dɔ kɛ a tɛ sɔn a yɛrɛ ye nka n'i sɔnna k'i bolo denkɔni tan na baara k'a dɔn k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ adamaden tɛ se ka kɛ foyi ye i yɛrɛ bakun kɔ e ni anw de bɛ baro kɛ dankɔrɔba kɛnɛ a b'an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw de wele i kɛra dɔnkilidala ye i kɛra fɔlikɛla ye fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ seko ni dɔnko kɔnɔna na an n'a bɛɛ bɛ se ka jɛ ka masala an n'a bɛɛ bɛ se ka jɛ ka baro kɛ bi dɔ b'an bolo kɔrɔ dankɔrɔba don ka d'a kan a tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ cɛba de don cɛba min don a ma siran don kelen munna a ma siran a y'a yira k'a fɔ so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ mɔgɔninfin mana kɛ fɛn o fɛn ye diɲɛ sosigi kɔnɔ yanni i k'i bolodenkɔni 5 ɲɛsin wale faso ma i bɛ taa ɲɛsin i yɛrɛ faso ma o kama a ka baara kɔnɔ a ye fɛn min sankɔrɔta kosɛbɛ o y'a yɛrɛ siya ye mɔgɔ dogolen tɛ ne b'a dɔn ni ne y'a tɔgɔ fɔ sisan nɔ bɛɛ b'a fɔ k'o ye tiɲɛ ye wa maa camanba de kɔrɔtɔlen don n k'a tɔgɔ fɔ sisan nɔ nka mɛni da ye mɛn tigi da ye n kɔni bɛ se ka fitinin de fɔ parce que ne t'a dɔn yalasa ne ka se k'a dɔn aw minnu bɛ k'an lajɛ aw ka se k'a dɔn nimisi wasa ka sɔrɔ baro in kɔnɔ a k'a dɔn pɛrɛ-pɛrɛ k'a bɛ ka fɔ ko dankɔrɔba kɛnɛ jaa kɛnɛ in ye dankɔrɔba kɛnɛ yɛrɛ de bi ani Petit Goro de bɛ ɲɔgɔn bolo o tuma na an tɛ kuma jɛnya an bɛ kuma d'a ma ni foli ye fɔlɔ parce que kadɔ ko de don mɔgɔ ti a ko ɲɛdɔn kadɔ fɛ yen nɔ ni ok n ka kuku bɛ Mali kadɔ bɛɛ lajɛlen ye n b'u bɛɛ lajɛlen fo Petit Goro bonjour. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Ko bɛ ka ɲi. Ko bɛ ka ɲi, ouais. D'accord. I bisimila an ka nin kɛnɛ sahalen kan an y'i wele ka na bi an bɛna ɲɔgɔn baro wagatinin kunkurunin kɔnɔna na diɲɛ ye baro ye i tɛ se ka maa dɔn fo i n'a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wa i tɛ se ka maa dɔn f'i k'a ɲini k'a tigilamɔgɔ dɔn anw bɛ fɛ k'a dɔn Petit Goro ye jɔn ye Petit Goro bɔra min a bɔra jɔn ni jɔnw na. D'accord, yanni n k'i jaabi i bɛ yamaruya di yan. Awɔ. N tɛna kuma kɔrɔkan na dɛ n bɛna kuma dɔgɔnɔkan na fɔlɔ. Ala masa ye i je tele wuro kana le wɔye ko tele wuro kuma bonu Mali kanu foni gaba Mali ma kunnafoni gaba donc mais ga télé mais télé kuma grille ma télé dem be yanga ilaga internet ma kuma télé be yanga o ye tiɲɛ ye donc dɔgɔm den be wɔkɛw pour nous sam dɔgɔm Mali bɛrɛ kunum dɔgɔm Mali ma gunle wɔm soy pour nous sam ije dɔgɔro yamde inem kawagum dɔgɔm pour nous sam télém pour nous sam pulam pour nous sam munum pour nous sam donc k'a fɔ n bɛ Mali kunnafoni TV mɔgɔw bɛɛ fo a diyara n ye Ala ka teli n ta ɲɛ yarabi n bɛ e yɛrɛ fo n t'i tɔgɔ wele parce que i ye n denmuso ye n b'i fo donc sisan i ka ɲininkali jaabi Petit Goro ye jɔn ye Petit Goro ye n'i ye n tɔgɔ yɛrɛ ta ne tɔgɔ yɛrɛ Ousmane Goro de ye Ousmane Goro n bɔra Asita Gindo ani Mamadou Goro de la voilà. Petit Goro an kɔni b'a mɛn kadɔdugu i bɛ se k'a fɔ an ye i yɛrɛ bange dugu ye dugu min ye. Bon voilà n'a fɔra kadɔdugu ou bien pays dɔgɔnɔdugu a ka bon mais ne bɛ bɔ Koro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ye Dinangourouka ye voilà. Ok ala lamɛnbagaw je pense que faamuya dɔɔni sɔrɔla nin ko in na mais hali sisan an bɛ taa ɲɛfɛ Petit Goro i ka misigiko i nana dɔnkilida kɔnɔ cogo di
nana dungunda kono cogo min na n bɛ se k'a fɔ u b'a fɔ tubabukan na cogo min na a kɛra hasard de ye bɛnsema quoi bɛnsema voilà parce que ne kɔrɔkɛ de tun bɛ rap kɛ donc ale de tun bɛ depuis 90 99 waati ninnu na rap yɛrɛ nana Mali la waati min na révolution rap kɛra waati min na donc bi ale ye gendarme ye donc ale de tun bɛ rap kɛ a n'a teriw Sogoniko donc n'u ye enregistrement minnu kɛ olu bɛ rap kɛ parce que ne tun bɛ Alpha Blondy lamɛn ka caya donc ne tun bɛ to ka Alpha Blondy ka dɔnkili da n kelen so kɔnɔ donc a nana un jour a ko bon k'olu ye rap fɛn dɔ kɛ a ka di ale ye ne ka Alpha Blondy ka dɔnkili dɔw ta ko ka a k'a kɔnɔ ka kɛ u ka dɔnkili kɔnɔ rap fɛn kɔnɔ va ko bɛɛ nacogo filɛ nin ye i bɛ se ne y'a kɛ ne kɛlen k'o kɛ sisan n'u ye mɔgɔw y'u ka morceau lamɛn u b'a fɔ ah mais mɔgɔ min ye dɔnkili da ale de ta yɔrɔ jara mais u tɛ mɔgɔ tɛ rap yɔrɔ in considérer donc chaque fois k'u b'a lamɛn u b'a fɔ non a jara mais a ka yɔrɔ rap yɔrɔ tɛ dɛ mais dɔnkilidala ka yɔrɔ de ko k'o de jara donc a bɛ i n'a fɔ e kɛra jatigi fagajiri ye mɔgɔw de ye e wele e ka n'u dɛmɛ e ka parti ni ka tila ka diya ka tɛmɛ olu fana ta kan i bɛ se k'i kɔrɔkɛ in tɔgɔ fɔ an ɲɛ a tɔgɔ de Hama Goro a tun bɛ groupe jumɛn na Black Men's Black wa n t'a dɔn vraiment parce que an tila la tuguni ils étaient au nombre de 2 a ko mɛnna dɛ Men's Black ouais parce que ni n'an y'a ko yɛrɛ jateminɛ Men's Black ou bien Black Men's je ne sais pas ayiwa ok Petit Goro an bɛ ka a jateminɛ e ka dɔnkili fanba bɛɛ ye kadɔkan ye munna o tɛ fɛn wɛrɛ ye n'i ye ne ka album fɔlɔ ninnu jateminɛ ne yɛrɛ ye dɔnkili da yɛrɛ daminɛ ni reggae raga ye donc tubabukan bamanankan dɔgɔnɔkan ne taara o base de kan a daminɛ na reggae raga dancehall la 99 2000 zawandi ninnu zatɔbɔ ninnu nalen o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔn ne ye master sumi an bɛɛ tun bɛ taa zawandi ninnu kɛrɛfɛ pour que u ka se k'an bilasira donc révélation dɔ kɛra Flayoro o y'a sɔrɔ ale bɛ chaîne de la on a fait un truc donc n ye dancehall kɛ il m'a choisi comme le plus petit dancehallman le meilleur dancehallman du Mali de l'époque à Bamako donc album fɔlɔ kɛlen sisan morceau kelen dɔrɔn de tun b'a la min ye morceau traditionnel ye min tun bɛ dɔgɔnɔkan na dɔgɔ ye sara ma donc ba y'o de lamɛn a ko a min ka di ne ye raga de rap i bɛ nin bɛɛ bila kɛrɛfɛ i bɛ sira kelen de ta o i bɛ sira jumɛn de ta o ye dɔgɔnɔ musique sira ye bon o y'a sɔrɔ denmisɛnninya bɛ mɔgɔ la a ma tuma diya n ye mais chaque fois que ni n taara rap ni fɛn dɔ ye parce que waati fɛnɛ na ni tun ma bɔ top étoile la dɔrɔn i tun tɛ artiste ye donc bɛɛ tun bɛ fɛ ka passer top étoile la donc chaque fois que n bɛ taa ni fɛn ye a b'a fɔ non nin tɛ passer non nin tɛ passer ainsi de suite dɔɔni ne nana ka n ka sira dɔ in bila min ye rap ni raga ninnu k'o bila ka don dɔgɔnɔ musique la pourquoi n bɛ dɔnkili da dɔgɔnɔkan dɔrɔn na fɛn wɛrɛ tɛ parce que ne bɛ fɛn o fɛn fɔ dɔgɔnɔkan na i b'a sɔrɔ Ablaye Jabato y'o fɔ bamanankan na i b'a sɔrɔ Nawa Dumbuya y'o fɔ bamanankan na i b'a sɔrɔ Salif Keita y'o fɔ maninkakan na i b'a sɔrɔ Hayira Arabi Fils Amega ninnu bɛɛ y'a fɔ fɛn wɛrɛ la mais n y'a jateminɛ fɛnɛ anw fɛ yen dɔnkilidalaw bɛ yen mais k'a fɔ ko sur la scène nationale k'a fɔ ko an ye chance min sɔrɔ ne yɛrɛ ye chance min sɔrɔ k'a fɔ ko tɔw m'o sɔrɔ donc munna ne fɛnɛ tɛ n banban n ka dɔgɔnɔkan na voilà ne ka fɛn kun ye nin d'accord Petit Goro an bɛ don min na i ko bi album joli bɛ e tɔgɔ la album 4 o de bɛ sugu la ni wagati in na i bɛ ka dɔ wɛrɛ labɛn wa ou bien bon ni wagati la n tɛ ka dɔ wɛrɛ labɛn parce que album laban in bɔra 2016 ne ni mɔgɔ minnu ye baara kɛ olu de b'a fɔ bon an bɛ nin niveau la faut que i k'i prêt nin waati la i ka nin album kɛ olu de b'a fɔ ne donc ne kɔni bɛ fɛnw n tɛ to tan n bɛ fɛnw kɔni labɛn mais k'a fɔ ko n bɛna album yɛrɛ de kɛ sisan tout de suite o projet tɛ yen fɔlɔ ok Petit Goro dɔnkilida kanu don i yɛrɛ y'a fɔ k'a nana hasardement mais an bɛ don min na i ko bi idole jumɛn bɛ e la i bɛ fɛ i ka tɛmɛ jɔn de la musique milieu kɔnɔ bi n bɛ se ka f'i ye musique tɛ
k'a fɔ ko ne bɛ nin de kanu ne bɛ fɛ ka nin tɛmɛ nin na ou bien ne bɛ fɛ ka kɛ ni ɲɔgɔn na o tɛ ne bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ de tu comprends a kuma kɔrɔ ka dun ne bɛ fɛ ka kɛ n yɛrɛ ye mais musiciens bɛ yen n bɛ minnu lamɛn minnu ka dɔnkili bɛ ne bila sira ne b'u lamɛn olu musiciens bɛ yen et dɔw fana bɛ yen je les apprécie n b'u apprécier parce que u ye min kɛ faso culture ko la non ne tɛ fɛ ka ku ɲɔgɔn na ne tɛ fɛ ka tɛmɛ u la il faut que ne ka kɛ petit gros ye i ka kɛ petit gros yɛrɛ petit gros tout court d'accord voilà ayiwa kanubagaw n y'a dɔn caman sɔrɔla nin ko in na nka hali sisan nɔ a ma fara ɲɔgɔn na dɛ an bɛ ɲɔgɔn na petit gros i bɛ dɔnkili da i ka baara bɛnnen don dɔrɔn de ma musique kɔnɔ wa ou bien i bɛ fɔlifɛn dɔw fɔ ou bien ainsi de suite quoi. Oui, musique domaine na. Nga baara bɛnnen tɛ dɔnkilida dɔrɔn ma. Musique domaine na n bɛ fɔlifɛn minnu fɔ ka kɛ parce que dɔnkili fana ye fɔlifɛn dɔ de ye. Parce que an b'o wele voix o ye instrument dɔ ye o ye fɔlifɛn dɔ ye. N'o bɔra la n bɛ guitare fɔ. N'o bɔra la n bɛ piano kɛ. N'o bɔra la n bɛ percussion kɛ. Tiɲɛ. Voilà dɔnkili kɔnɔna na. I yɛrɛ i laban an bɛ sɔn k'i nɔ minɛ dɛ. I kelen nin bɛ. C'est ça. C'est ça. C'est ça. D'accord. An ka to la mais n b'a dɔn kɔni yanni i ka wuli ka bɔ yan i bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ min bɛna fɔ k'a bɛ don i ka kalanbulon la. Petit Goro. An bɛ don min na i ko bi Ala ye sanga d'i ma. Ala ye dawula d'i ma. I ka di maliyɛnw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jɔfɛn i ye dafɛn ye don dɔ la Ala k'a n'a cɛ janya est-ce que Petit Goro sigira ka miiri ko na k'a lajɛ n ka dɔ lamɔ kɛrɛfɛ ni ne tɛ yen don min bɛ se ka maliyɛnw ɲɛnafin bɔ. D'accord au yɔrɔ la musique min bɔra ka jouer sisan a tɔgɔ de Alassane Ongoiba Degara mais bi a bɛ Grenoble a tɛ yan a bɛ yɔrɔ jumɛn Grenoble France bon ale de tun bɛ ne ka filen fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na depuis ne dɔnkilida daminɛ fo ka na se bi la ne ka dɔnkili tɛ yen a tɛ se ka min da ne ka dɔnkili foyi tɛ a tɛ se ka min da n bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ bɛ ne ka dɔnkili da ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. O ka bɔ la comme ale tɛ yan o ka bɔ la ne y'a fɔ à tous les jeunes Dogon fɛn bɛ se ka dɔnkili da i ka na n b'i lamɛn n'i ka ɲi ne b'i bilasira mais malheureusement fɛn nana ne fɛ u bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye sini Ala ne bɛ ka ne faamuya fɛn nana ne fɛ u bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye sini a tɛ ɲa. O yɔrɔni walawala ta parce que nin ye kunkolodibi dɔ de ye. Voilà. Ça veut dire quoi i bɛ se ka na n'i ka son dɔ ye n b'a fɔ karisa e nana nin fɛn min ye nin ma ɲi nin sira bila parce que ne fɛ ne bilala sira ten de o n b'a fɔ n bɛ segin ka fɔ nin sɛn kan tuguni Baye Bokar Jara de ne bɔn ne tun bɛ sira mun kan bi ne bɛ tɛmɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ ne bonya fɛn bɛ ne kan bi fɛn wɛrɛ tɛ n bɛ se dɔnkili la ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan tɛ ou bien n filan bɛɛ kan tɛ parce que n bɛ dɔnkili da ni n ka dɔgɔnɔkan min ye o de bonya bɛ ne kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sinon i yɛrɛ cɛ ka jugu ni mɔgɔ caman ye n b'a dɔn hali ni ne n ba i la n b'a dɔn cɛ ka jugu voilà maintenant n'u nana ni fɛn ye n'i ye mɔgɔ bilasira a tigi yɛrɛ b'a f'i ye tiɲɛ yɛrɛ la ne nana ni fɛn min ye ne y'a d'i ma de juste k'i ka fɛn dɔ kɛ mais sinon a ka di mɔgɔw ye i bɛ mun de fɔ a tigi ye e bɛ fɛ ka mɔgɔ min bilasira a nana fɛn dɔ d'i ma karisa n dɛmɛ bon n b'a lamɛn karisa i bɛ ka nin sira min kɛ nin ma ɲi mais ne bɛ se ka i dɛmɛ nin sira de kan déjà la personne se sent ale bolo ale ka ɲi ka ban mɔgɔ kelen tɛ mɔgɔ fila tɛ mɔgɔ saba tɛ hali dɔw yɛrɛ ye ne ba neni o ko ninnu na donc c'est pour dire c'est pas karo dɔgɔnɔ jeunes dɔrɔn tɛ faut que a y'a fɔ jeunes ye k'a fɔ ko la réussite là c'est pas pour 2 jours i bɛ se ka gongo fɔ sanga bɛ Ala bɛ se ka sanga d'i ma hali n'i ye gongo dɔ fɔ n'a b'a d'i ma a b'a d'i ma mais logiquement c'est le travail baara de don wa a tɛ sɔrɔ don kelen
c'est i b'a daminɛ a bɛ se ka daminɛ i bɛ se ka hali san 40 kɛ ala t'a d'i ma ala bɛ se mais i bɛ se ka gongo dɔ fɔ bi a gongo bɛ se ka sanga d'i ma mais a b'i kunna k'a fɔ a tɛ se a tɛ laban a tɛ se donc ne b'o de fɔ jeunes ye vraiment a ye k'aw yɛrɛ ye ni fɛn fɛn ni dɔgɔnɔden fɛn fɛn nana ne fɛ si tu es jeune hali ni tɛ jeune ye hali n'i bɛ san 80 na n'i bɛ se fɛn na n'i nana ne b'i dɛmɛ ala y'o se di ne ma bi ne bɛ se k'a kɛ mais n'i nana k'a fɔ ko nin bɛ tan ni presselen don ni pressera dɔrɔn ne b'i bila fɛn fɛn bɛ na ni ne y'i presselen dɔrɔn ne b'i labila ne tɛ kuma i fɛ o kuma voilà Petit Goro i b'a dɔn bana dɔ bɛ musique milieu kɔnɔ Mali la bi dɔnkilidalaw ni folikɛlaw mɔgɔkɔrɔbaw ni denmisɛnninw bɛɛ de da b'a kuma na ko fɔlɔ denmisɛnnin tun bɛ kalan mais bi denmisɛnninw ɲɛ bɛ wari de la e bɛ se ka mun fɔ o la fɔlɔ denmisɛnninw tun bɛ kalan bi denmisɛnninw ɲɛ bɛ wari la nin bɛɛ a tɛ denmisɛnninw nɔ tɛ c'est pas ni i b'a niveau de jateminɛ denmisɛnninw nɔ tɛ an ka na dɔnkilidalaw bɛ nin fɔ mais an ka dɔnkilida yɔrɔ yɛrɛ bila i bɛ Mali société yɛrɛ de ta i bɛ niveau jumɛn de dɔn niveau min tɛ wari fɛ niveau jumɛn de bɛ yen o tɛ du kɔnɔ ni e tilelen don a ka kɛ sisan i ka taa service dɔ la sisan e ka nommé sisan Fanta ministre de la culture tan e nana e bamuso kɔrɔnin bɛ so kɔnɔ e bɛ ka baara kɛ dɔrɔn mɔgɔ bɛ ka fɔ Fanta ye baarakɛla de ye mais e tɛ ka dɔrɔmɛ kelen mɔgɔ ɲɛ so kɔnɔ e yɛrɛ woloba b'i wele k'a fɔ k'e ye dangaden de ye d'abord ça commence là-bas a bɛ daminɛ depuis yan de du kɔnɔ e min tɛ fɛn kɛ e jatelen tɛ a bɛ daminɛ depuis yen de mais ni e y'o yira den na den bɛ wari de ɲini o den bɛ taa mɔgɔ de faga ka wari ɲini den bɛ taa marifa de ta k'a fa n'a ba faga ka wari ɲini den bɛ taa kurusi de jigin ni wari bɛ sɔrɔ a la a b'a ka kurusi jigin f'a kunbereku la ka wari ɲini den bɛ taa dɔnkili da ka banini k'a la ni o de ka di mɔgɔw ye a bɛ wari ɲini n'a ye jɔn y'a ɲini a bɛ denw bila la denw tɛ e min yɛrɛ bɛ k'a fɔ e de nɔ don donc ni ne ye ka kuma faamuya sisan nin bɛɛ lajɛlen bɛ mara de kɔnɔ c'est ça nin bɛɛ bɛ mara de kɔnɔ mara de bɛ fɛ ka mɔgɔw labila dɔɔni wa mɔgɔ de bɛ fɛ ka mara labila dɔɔni mara tɛ se ka mɔgɔ labila mɔgɔw de y'u sigi adamaden de y'a sigi k'a fɔ an ka kɛ tan aw bɛ ka sariya minnu fɔ tubabuw ka sariya tun t'anw fɛ yan aw bɛ ka sariya min fɔ silamɛ sariya o tun t'anw fɛ yan chrétien sariya o tun t'anw fɛ yan i chrétien i tubabuw ka sariya i silamɛ ka sariya ni si ma fisa n'an ka sariya ye n'i ban i yɛrɛ la dɔrɔn i bɛ kɛ jugu sago de ye o de bɛ an kan bi ala kana kɛ jugu sago ye voilà an kɛra jugu sago ye ka ban ala kana k'a ye an kɛra ye Petit Goro baro in ka di kojugu an bɛ taga ɲɛfɛ kunungo dɔnkili dacogo ani bi moderni nana cogo min na e yɛrɛ fɛ wagati taabolo de y'a kɛ wa mɔgɔw de y'a kɛ kunu dɔnkili bɛ da cogo min na ani bi ta ne bolo différence t'a la a bɛ munna différence t'a la e de bɛ se ka différence dɔn a la parce que fɔlɔ n'i ye mande ta o tun bɛ kura fɔ ka dɔnkili la n'est-ce pas mais o tun bɛ kuma ɲɛnamaw fɔ a kɔnɔ n'i ye jeliw fana ka sira ta o tun bɛ kura fɔ ka dɔnkili la o tun bɛ bala fɔ ka dɔnkili la o tun bɛ mɔgɔw bila sira bi dɔnkili da kura fɔ guitare k'a la mais i bɛ ka guitare min fɔ i bɛ ka guitare kan fɔ k'u bɛ to k'a fɔ ko manden fɔli de bɛ fɔ manden fɔli i bɛ k'o de fɔ guitare la o i tɛ ka tubabu fɔli k'a la o n'i y'o kɛ i ma sira bila o a sira ka ɲi mais ne bɛ ka cadeau fɔli kɛ mais ne ko non guitare de bɛ ne bolo mais ne bɛ ka cadeau fɔli de kɛ n ka guitare la o mais est-ce que guitare ne ka dɔgɔnɔ dɔnkili yɛlɛma wa a ma yɛlɛma o e de b'a yɛlɛma e de bɛ k'a fɔ instrument de i bɛ instrument gulon dɔrɔn a bɛ kɛ instrument de a bɛ fɔ guitare a bɛ fɔ kura i bɛ se ka kura ta i bɛ tubabu fɛn fɔ mais ni e de ko ne bɛ min kɛ o tɛ foyi ye ne yɛrɛ tɛ parce que ni ko ne bɛ min kɛ o tɛ foyi e yɛrɛ tɛ foyi ye o toi même tu vois i tigiri yɛrɛ la i tigiri bamuso la i tigiri fakɛ la donc ni ko ne bɛ min kɛ o tɛ foyi ye n'i ye fɛn wɛrɛ ta i bɛ k'o de ye i bɛ kɛ sugu wɛrɛ de ye donc o yɔrɔ la musique bɛ kɛ fɛn wɛrɛ de ye sinon musique b'a nɔ na o
musique ba non ma musique bouger ba non ma bouger mais kumakan nanya jati mina anga makoro la u tumbe kumakan o kumakan fo a be tunye ladilikan ye bon ma fo ladilikan te bi de ladilikan be mais a dongli dala wolomanen do diɲɛ bɛ ka taa bolo dɔ fɛ dɔnkilida ko la nka petit goro jarabi dɔnkili cayalen dɔ sisan dɛ en fait c'est ce que moi je dis wala depuis a kuma daminɛ ni y'a fɔ an bɛɛ de b'a la i b'a ta an mɔkɛw ni bi ni génération mɔgɔw bɛɛ de b'a la ni e dɔnkililama dɔ da min b'a bilasira n'ale ko k'ale to fɛ a bɛ jarabi dɔnkili de fɛ e dun bɛ ka dɔnkili da bi an bɛ yɔrɔ min na c'est vrai k'i bɛ dɔnkili la ka mɔgɔw bilasira mais mɔgɔ bɛ dɔnkili da wari fɛnɛ kama o bi parce que mɔgɔ caman bɛ ka balo n'a ye mais e yɛrɛ ɲɛ b'a la e ye fɛn kɛ n'i ma limaniya e bɛ ka sɛbɛkanw fɔ mɔgɔ tɛ k'i lamɛn mais n'i ko bébé ou bien babi mɔgɔ b'o de lamɛn tu vas faire comment i bɛ yɛlɛma ka to sa i bɛ yɛlɛma parce que c'est tout ça là c'est dɔnkilidala in tɛ quoi au fait mɔgɔ bɛ dɔnkilidala de ye un coup mais ale tɛ mɛn parce que ale bɛ ka dɔnkili da k'a di consommateurs de ma minnu b'a lamɛn olu ye jɔnw ye n'u ko ko jarabi u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ ye jarabi de bon i b'o de kɛ parce que e bɛ ka wari de ɲini c'est ça le problème ayiwa mais ne t'a kɛ moi je fais pas e tɛ jarabi dɔnkili da ne ye jarabi dɔnkili da mais k'a fɔ ko i b'a sɔrɔ i bɛ album ta k'a ta album fɔlɔ la ka na fo album naaninan na ne jarabi dɔnkili b'a la ça dépasse pas 2 fila don a b'a la fɛnɛ ne de bɛ n ka promotion kɛ au fait j'ai fɛnw bɛ yen k'a fɔ il y a tellement de choses à dire mais je veux pas rester sur jarabi seulement fɛn caman bɛ n bolo k'a fɔ dans ma société ɲɛ bɛ fɛn caman na n bɛ se ka minnu fɔ ma dɛsɛ kuma na quoi k'a fɔ mais ma dɛsɛ kɛwalew minnu bɛ ka kɛ a ka ca ne bɛ se ka o bila k'a fɔ ko n bɛ taa jarabi dɔnkili la cogo di a kɔni a jarabi ko in a kunkolodimi bɛ yen nɔ sa dɛ awɔ wari ɲini sira de don wari ɲini sira de don sinon n'u ka dɔnkili ta fɛn fɛn bɛ jarabi dɔnkili la n'i y'a ta a bɛɛ mot kelenw de ye a bɛɛ point kelenw de ye a bɛɛ virgule kelenw de ye ayiwa n'i ye a instrument fɛnɛ lamɛn i b'a sɔrɔ a instrument bɛɛ kelen n'i ye dɔ ta lamɛn i bɛ dɔ in ta lamɛn i bɛ t'a dɔn ko min bɛ k'a da i t'a dɔn ayiwa mais a ka di maliyɛnw ye mais ça se limite là hein oui voilà petit goro an bɛ mali kunnafoni tele la dɔ b'i lajɛ neti kan i ka baara taabolo i bɛ ka kuma cogo min na i ka baara taabolo bɛ diya ye a b'a fɔ ko a bɛ gɛrɛ i la i ka se ka a fɛnɛ kɛ i ɲɔgɔn ye o ko bɛ cogo di l'artiste là artiste yɛrɛ ye jɔn ye artiste i t'i yɛrɛ ta ye artiste i ye mɔgɔ wɛrɛ de ta ye mais petit goro artiste caman bɛ yen nɔ bi olu ka daw garde corps de bɛ yen dɛ i tɛ don ten dɛ u ka garde corps u k'a to yen garde corps ka kɛ n'i y'a ye i tɔgɔ bɛ wele mɔgɔ de bɛ k'i tɔgɔ wele fali tigi bagan tigi tɔgɔ wele oui si on dit petit goro ou bien si on dit tel artiste si on dit Fantala mɔgɔ de bɛ k'i filɛ mɔgɔ de bɛ k'i tɔgɔ wele i y'a faamuya n bɛ fɛn kelen de fɔ i ye artiste o i tɛ artiste o adamaden ne yɛrɛ bɛ kɛ mɔgɔ min fɛ jɔn do mɔgɔ min b'a yɛrɛ bonya i ye waritigi ye moi je m'en fous de toi i nana i ka vérité jɔ bazin russe b'i la i jiginna mɔgɔ bɛ girin ka t'i fo ne t'i fo moi je te salue pas un artiste tu n'ouvres pas ta porte aux autres mun na i bɛ k'a fɛ artiste soit toi un artiste i b'a kɛ to peut-être a bɛ se ka kɛ mɔgɔw dɔw t'a faamuya a fɔra de an ka jargon a fɔra de ni ala bɔra artiste de bɛ na kɔrɔ de b'a la m'a fɔ ko artiste ala de il faut pas que mɔgɔw ka yɛlɛma ka fɔ u kana yɛlɛma ka taa o côté fɛ ko dɔgɔnɔkɛ ni nana ko ne ko artiste ala ye parce que artiste ye mun ye artiste ye i bɛ mɔgɔ min bɛ danni kɛ ça veut dire quoi ala ye adamadenw da a ye diɲɛ da artiste ye jɔn ye i bɛ dɔnkili min bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔnkili ma deli ka wolo dɔnkili in yɛrɛ tɛ yen e yɛrɛ bɛ création dɔw kɛ i b'i yɛrɛ ɲininka i ye nin kɛ cogo min na i ye nin kɛ cogo di donc o de la u b'a fɔ ko de ni ala bɔra artiste bɛ na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an ye kira ou bien an ye ala ye o tɛ ayi dɔnniya ta fanfɛla ko don bon ni e y'o mɔgɔ ye ni e ko ko e b'i yɛrɛ fisaya mɔgɔ adamaden tɔw ma i tɛ artiste ye i ye fɛn wɛrɛ de i tɛ artiste ye donc ni mɔgɔ fɛn fɛn bɔgɔ i ma gɛrɛ ne na hali n ka quartier kɔnɔ bɛɛ bɛ ne dɔn o la tout le monde baarakɛyɔrɔ la bɛɛ bɛ ne dɔn o la voilà ne bɛ n yɛrɛ mabɔ mɔgɔ la mun na moi je suis qui ne ye jɔn de ye ayiwa a ye sabali voilà a ye sabali petit goro o diyara n ye
ni wagati na jamana ko man nɔgɔ surtout n'an taara kɔrɔnfɛyan fan fɛ d'abord gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ min ne hakili bɛ se ka fitini fɔ an ye fitini fɔli yɛrɛ tɛ i bɛ se ka duwawu don kɛ a ko la sinon i bɛ se ka dɔ fɔ Petit Goro gɛlɛya bɛ yen nɔ ko kadɔw ni filaw ni ɲɔgɔn cɛ bon an b'a dɔn kadɔw ni filaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya de bɛ yen nɔ mais don o don kuma kura de bɛ ka fɔ k'u bɛ ka ɲɔgɔn faga dɔ b'a fɔ dɔ taara bɛn dɔ kan dɔ taara bɛn dɔ kan i bɛ mun de sɔrɔ k'a fɔ o la malidenya la o ye nin y'an bilalen ye malidenya minɛn yɛrɛ kɔnɔ o ye n bɛ k'i faamuya je te comprends n'i y'a ye kadɔw ni filaw bɛ ɲɔgɔn na Mali kɔrɔna kɛlɛ bɛ yen nin bɛ tan nin bɛ tan a bɛɛ y'a ye an y'an ka laadafɛnw de bila an y'an ka mara de bila kadɔw ni filaw ka bila ɲɔgɔn na an bɛ bila ɲɔgɔn na mɔgɔ wɛrɛ de fɛnɛ bɛ na an ka kɛlɛ ban olu ka fisa ni anw ye wa an ye baganw de yan ɲininkali bɛ Mali la kɛlɛ bɛ yen anw yɛrɛ maliyɛn dama an dɛsɛra o kɛlɛ in na mɔgɔ wɛrɛw de bɛ bɔ u ka yɔrɔ la ka na an ka kɛlɛ ban olu tɛ an tɛ adamadenw ye wa ɲininkali bɛ ne b'a mɛn c'est la faute de la France France de bɛ ka an bila ɲɔgɔn na France bɛ ka aw bila ɲɔgɔn na e bɛ se ka taa Français bila ɲɔgɔn na wa Français ka fisa ni e ye wa ɲininkali bɛ n'i ye si tu prends l'Afrique toutes les grandes révolutions révolution ba fɛn fɛn kɛra président fɛn fɛn nana k'a fɔ k'i ye révolutionnaire ba ye i dɔgɔnin ba kelen fa kelen de b'i faga ninnu de bɛ na k'a fɔ karisa a ye nin karisa faga n'o tɛ a bɛna farafinna kɛ tan Thomas Sankara ta ma kɛ ten wa Patrice Lumumba a ma ta ten wa ça c'est des exemples mais ni fɛn fɛn wulila ni ko k'i bɛ farafinna yɛrɛ de dilan farafin yɛrɛ de bɛ tila ka na mais n'a fɔra ko an ye baganw ye a bɛ digi anw na n'i tɛ bagan ye i bɛ se ka nin kɛ wa dɔgɔnɔw ne tɛ nin da don a la parce que dɔgɔnɔw ni filaw ka ko moi n b'a fɔ pour que mɔgɔw ka faamuya je suis un artiste je suis artiste de Peul je suis artiste de Dogon min ye ka don a kɔnɔ ka kuma walawala n tɛ se ka walawala parce que n t'a dɔn. Ayi i tɛ se ka walawala non. I y'a faamuya n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɔ n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɔ que tu sois Dogon que tu sois Peul Touareg Arabe Bambara tout le monde quoi tous les Maliens ce que je vous demande là an ka kɛ adamaden ye duwawu don tɛ o duwawu tɛ i bɛ duwawu don jumɛn de kɛ ayiwa aw ye duwawu daminɛ depuis san jumɛn. Il faut laisser le côté de duwawu dɛ an ka taa nin yɔrɔ la dɛ a ye nin kɛ dɛ a y'o to yen il faut laisser ça. Le premier Dieu là ton premier Dieu là c'est qui? C'est ta conscience. I ka ala fɔlɔ fɔlɔ ye e yɛrɛ de e yɛrɛ de ka ala fɔlɔ fɔlɔ ye ni e ye fɛn min ta ala ale b'o de suit o c'est ce que Dieu suit o si c'est que toi tu entreprends c'est ce que Dieu suit mais tu vois tu dis ne tɛ fɛ ka kɛ mais ala k'an dɛmɛ ala là c'est pas pour toi seul. Donc n bɛ ala ka hakili ɲuman de d'a ma quoi. Amina il faut que farafin ka kɛ adamaden n'a ma kɛ adamaden ala tɛna se ka an jigin k'a fɔ k'a b'an yɛlɛma ka kɛ adamaden ninnu ma fisa n'anw ye dɛ u ye marifa bila ka na dɛ n ko marifa bila ka na est-ce que u yɛrɛ ye marifa ta ɲininkali bɛ ils n'ont pas u ma marifa ta o donc moi je pense que il faut que l'Africain il faut que an ka kɛ adamaden vraiment il faut que an ka kɛ adamaden a bɛ digi an na dɔ bɛ se a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ ne lamɛn sisan k'a ye bɛɛ nɛni je sais qu'ils vont le dire ni dɔ ye ne lamɛn sisan a lajɛ k'a bɛ ka mɔgɔw nɛni k'a ko ala a y'a ba yɛrɛ dɔgɔya k'o tɛ adamaden je comprends mais soyons humains voilà. kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na bamananw ko ten ko kuma man di a kɔrɔ de ka di Petit Goro an ye caman kɛ baro la sisan an bɛ don min na i ko bi projet dɔw bɛ Petit Goro bolo a ka baara taabolo la wa. Artiste yɛrɛ ni projet yɛrɛ tɛ ban yɛrɛ parce que un artiste mɔgɔ min bɛ fɛn créer tu es toujours dans des projets donc i bɛ chaque fois n'i taara i bɛ taa so ne bɛ se ka nin kɛ cogo di pour que nin ko ka ban ne bɛ se ka nin kɛ cogo di pour que nin tigi ka se ka yɛlɛma ne bɛ se ka nin kɛ cogo di pour que ninnu ka furu ka mɛn
donc artiste ni projet tɛ ban mais ne yɛrɛ ka projet phare tun ye min ye bon u ka coronavirus nana ka projet caman tiɲɛ mais ne y'a mɛn ko dɔgɔnɔw b'a fɔ de ko kɔrɔ bɛ fu tɛ kɔrɔno bɛ fi o dawa ka bon da kɔrɔno bɛ fu nana ka tiɲɛ bon ça aussi bana ye quoi donc projet, on avait un projet de sensibilisation sur le problème du voilà kɛlɛ bɛ ka kɛ Mali la ani dɔgɔnɔw ni fulaw ka ko an tun ye projet dɔ initier ka an tun taa dɔgɔnɔdugu bɛɛ turu kɛ avec dɔgɔnɔ artistes fula artistes nordistes quoi en fait Tamasek arabe Sonray a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ tun banna pewu yɛrɛ mais ni ko nana tiɲɛ donc o ye projet yan projet o ye projet wɛrɛw ça c'est des projets de tournée o tɛ ne yɛrɛ bolo quoi en fait o ye maison de bolo quoi voilà d'accord mais Petit Goro i natɔ ye répétition dɔ kɛ si répétition sugu jumɛn fɔlɔ voilà parce que mɔgɔw famanen don i kan ma et puis i b'a dɔn anw yɛrɛ ka studio kɔnɔ yan nɔ dɔ bɛ yan nɔ i ko ka dɔ ye trop mais ale tɛ s'i ka dɔnkili de la quoi o de y'a ko tiɲɛ a bɛ ɲa sisan kurun bɛ ɲini ka na se cɛncɛn na an b'a fɛ Petit Goro ka dɔɔni f'an ye acapella la juste acapella ayi dɛ i bɛ guitare ta dɛ i bɛ dɔnkili da ka sɔrɔ guitare ta la de et puis min ye ne dabali ban fɛn dɔ ye ne dabali ban fɔlɔ kadɔw fɛ yen je dis pas dɔgɔnɔ parce que dɔgɔnɔ ninnu dɔgɔyara dɔɔni olu dɔgɔyara dɔɔni quoi kadɔw fɛ yen fɔlikɛ u ka fɔlikɛminɛn bara b'a la o ye kadɔ barani ye tama b'a la tamani ani dunu généralement an wulila denmisɛnninya la ka sɔrɔ o de bɛ yen nɔ ani filen ani u bɛ cɛra filenin ka kolonkisɛ ba k'a la o tuma na n'u y'u sen ninnu kɛ digiba ka poussière wuli mais ne ɲɛ b'a la e ye guitare fara a kan o tuma dɔgɔnɔw fana bɛna moderniser yan dɔgɔnɔw bɛna moderniser moderniser in fana tɛ fɛn wɛrɛ ye koyi en fait ne bɛ ka taa sira min kan a bɛ se ka kɛ ne tɛ se ka gɔni fɔ ne tɛ se ka bara fɔ o fo ko bɛ se ka kɛ mais n y'o de f'i ye kuma dɔ yɔrɔ dɔ la n y'a f'i ye n ko guitare in tɛ mais i bɛ taa tubabuw fɛ yen an ka instrument baden bɛ yen mais u b'u ka musique fɔ a la guitare in tɛ quoi mais i bɛ ka fɛn min fɔ guitare kɔnɔ guitare in avec la guitare o de y'i ka musique ye mais i bɛ ka min fɔ hali bi o instrument bɛ yen mais ni ne ye live la guitare dɔrɔn de ye instrument tubabuw ka instrument ye o kelen de fɛngɛ moderne sinon filen tamani soku ou bien jurukilenin parce que soku fɔla ale de bɛ jurukilenin fana fɔ donc ne dɔrɔn de bɛ instrument moderne fɔ sinon instrument naani de bɛ fɔ ne ka fɛn na donc guitare dɔrɔn de moderne y'a la d'accord voilà sisan an bɛ guitare ta n'o de fɔ aw ɲɛna n ko dankɔrɔba kɛnɛ don foyi tɛ kɛ ni dankɔrɔba kow tɛ ko belebele dama dɔrɔn de bɛ k'anw fɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ i ka bɔ ɲɛnafina ka kunnafoni sɔrɔ ka bilasirali sɔrɔ ka n'a ɲini yɔrɔ wɛrɛ la dɛ mali kunnafoni.net a banna n'i y'o ta dɔrɔn i ka hami ni jɔrɔ banna ayiwa tɛgɛrɛfɔ b'a la fɔlɔ ne tun bɛ fɛ ka n ka sabara de bɔ quoi c'est pas la peine n'est-ce pas non ok n bɛ yɔrɔ fitinin dɔ kɛ parce que comme mɔgɔw ye n ka troisième album de ye mɔgɔ ye n dɔn n'a ye mɔgɔw ye dɔn o de voilà hali kɔ kan mɔgɔw ye n dɔn o de n b'o yɔrɔ fitinin dɔ da après n bɛ morceau kelen kɛ actualité sur la paix d'accord problème foyi t'a la
wallahi ne dinke beneru namna wallahi ne dinke neru namna wallahi ne dinke beneru namna na unum ne de na tomu oba de unum ne de na tomu oba wallahi ne dinke neru namna iye ne de beneru namna chokre eru namna eru namna kene piru ni re piru gen kene piru ni di kanko go piru kene piru ni di em kuro gen kene piru ni re piru kene piru ni di kanko go piru wala kene piru ni di em kuro gen baba Wow. O jara kojugu Petit Goro yani ika morceau dont il faut sur l'actualité et i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna nin dɔnkili in basé don fɛn min kan ni dɔnkili presque an ye kuma fɛn fɛn fɔ sisan yan awɔ dɔnkili in b'o de kan an ye kuma fɛn fɛn fɔ mara sira kan awɔ a b'o de kan ɛriw namna diɲɛ gɛlɛyara n'an unum tɔn bɔ tɔgɔba ne ye ni dɔnkili da ka depuis 2009 ne taara ko fulaw ni dɔgɔnɔw bɛna bila ɲɔgɔn na yɛrɛ badenw bɛ ka ɲɔgɔn faga fadenw bɛ ka ɲɔgɔn faga terumaw bɛ ka ɲɔgɔn faga diɲɛ gɛlɛyara an ka kɛnɛ piru ni piru gen kɛnɛ piru ni di kanko ko an ka dusu sanuya i b'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ an ka dusu sanuya i n'a fɔ woro jɛma an ka dusu sanuya i n'a fɔ bani kɔnɔ voilà donc ni nana diɲɛ na ni dusu ka ɲi o de bɛ kɛ i ka diɲɛlatigɛ sababu ani i ka laara sababu ye ni dusu fɛnɛ ma ɲi o y'i ka diɲɛlatigɛ sababu ani i ka laara sababu ye dɔnkili b'o de fɔ o diyara an ye kojugu sisan kuncɛ ko la an ka actualité ta lamɛn kuncɛ ko la comme ça n'o banna dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka kan bɛn di an filɛbagaw ma atem dagai atem dagai atem dagai atem dagai atem dagai atem dagai lai wa jamma atem nu atem na irela atem dagai atem dagai atem dagai atem dagai atem dagai lai wa jamma atem nu atem nerela grizana yere mai onale tege ijena yere mai tegu nidi tegeli onane bon mai odele tege teglaga gaba orlaga gaba go siru nyangaba go berene nyangaba tomun huoba atem dagai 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 lai wa jamma atem nu atem ne irela wow manai na soro jenu ne daga
e me maine soro jeni din daga maine soro mai jeni din daga wa Petit Goro dongli ali ni ma korome ali ni dongli ma traduit bamanankan na mɔgɔ ye a lamɛn c'est-à-dire hinɛ dɔ b'a la ne yɛrɛ sigilen i b'a fɔ k'i ye jisuma de bɔn ne kan sisan nɔ i b'a fɔ k'i ye jisuma de bɔn ne kan tellement que hinɛ b'a la et je pense aussi que a bɛ hinɛ ko kuma de fɛnɛ fɔ donc i bɛ se ka dɔɔni f'an ye ale kan a thème dagay a thème ye mun ye a thème ye an ka laadaw de an ka n'an ka laada fɛnw bila o ye fɛn fɔlɔ-fɔlɔ de o ye fɛn fɔlɔ de fɛn fɔlɔ de cogo di parce que o y'i yɛrɛ de an ka n'o bila muso lajɛ kalo 9 a bɛ sɛgɛn min kɛ ka den min sɔrɔ fa ye den sɔrɔ sisan a bolo a ka diɲɛ bɛna yɛlɛma den bɛna se san 10 san 20 san 25 bamuso bɛ ka fɔ alhamdulilayi mun bɛ e droit ala bɛ droit jumɛn de d'e ma e bɛ taa marifa ta ka n'o faga a gɛlɛyara donc ça c'est tout à tous les niveaux à tous les niveaux i nana dɔ bamuso faga i b'a sɔrɔ a ye den min sɔrɔ den fɛnɛ bɛna fɔ de bon ne kɛra tan n bɛ na n bamuso kɛ tan e bɛ to bamuso faga donc an ka sabali dɔnkili b'o de kan. Ok. Petit Goro an ye dɔ kɛ baro la baro diyara kojugu welekan laban jumɛn b'i bolo ka di malidenw ma bɛn ni kelenya hokumu kɔnɔ ani folikan laban jumɛn b'i bolo i ka faniw ye. Bon n ka foli laban ye min ye foliw laban ne y'a fɔ n ko e ka bamanankan mɛn ma se yɔrɔ jan na den ne dɔgɔtigi le latigɛ min ala dɔgɔtigi le latigɛ min dɔgɔworo dɔgɔmuwɔ mu bomole dɔgɔmuwɔ mu pulɔ mu tɛlɛ mu muɲu mu dɔgɔworo emeke ye ine kan eme ka nubere go o ye tiɲɛ ine kan eme ka nubere go parce que tomo numu asa de poro de eme wogin plus mono be mai ni mu do fo dogono kana ngo fula munu be mali kono ani mali ko kan telem mosi parce que an yoro la fula dogono telem ani mosi karadugu farale metende olu de ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye ulu be ngo an ga sabali an ga naso mo wɛrɛ ka do ani ɲɔgɔn cɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an tun bɛ cogo min na kɔrɔlen an ka sigi donc ne bɛ les fans n bɛ se ka fɛn fɛn fɔ faniw ye dɔrɔn u ni ce quoi u ni ce voilà n b'u fo dɔrɔn de n tɛ se ka fɛn f'u ye wari tɛ hali ni ye ne wele téléphone na k'a fɔ Petit Goro i bɛ ka dɔnkili min da a bɛ tan i ye sanu jan i ye fɛn bɛɛ di ne ma donc pour moi c'est ça. Parce que a tigi rassuré déjà. Voilà, c'est pour moi c'est ça. Donc parce que bonya be na yende quoi. Bonya be na yende et puis c'est même respect que ne fene ba la siguma. Ne ko bonya clean de la siguma. Voilà. Mais ni Mali fene ta, on va fo Mali don ye. An ga sigi an yɛrɛ ma, an ga kɔrɔlenw ma. An bɛ ka tugu fɛn fɛn kɔ. A si ma fisa an ta ninnu ye. A si. N'a ye an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ bi. An y'an ka maraw de bila, an y'an ka kɔrɔfɛn kɔrɔw de bila. Olu mu tabla o. Mu tabla an fɛnɛ ta ninnu b'u fɛ n'a mɛnna an bɛ bɔ yan an yɛrɛ ta an bɛ taa ɲini ye et puis i ka voilà mun tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ parce que u bɛ bɔ u baara ka na anw fɛ yan ka na an ka ko kɔrɔw de ɲɛɲini ka taa n'a ye donc o bɛɛ la an tɛ ka hakili sɔrɔ. n'i taara e ka taa Faransi sisan i bɛ taa Faransi yɔrɔ dɔw la n'i ye guitare ta sisan n'i ko k'i bɛ maninka fɔli dɔ kɛ i b'a sɔrɔ tubabu dɔw bɛ ka tɛmɛ dɔrɔn a b'a f'i ye ah c'est pas bon. C'est pas bon. Ah bon, t'as joué Bani là? Oh, non, on joue pas comme ça. Ouais. Il veut faire fin folle de que droit pas. Abi fait droit. Non, ça c'est pas bon. Abi m'a qu'il la clé. Voilà. Ok. Donc faites attention. D'accord. Petit Goro, il y a Nali Dieranye. Ami, il faut qu'il voit les numéros. Vraiment content. Parce que, à quoi maintenant?
ko ka ca kojugu mais ni i sɔnna ka i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka na an ka ɲɔgɔn baro o diyara an ye kojugu an ka se k'a dɔn Usmane Goro yɛrɛ ye jɔn ye o fana diyara an ye kosɛbɛ kanubagaw Mali kunnafoni.net TV kan bi dankɔrɔba kɛnɛ na mɔgɔ min tun b'a bolo o de ye Petit Goro ye a dɔnnen don n'o ye n'o tɛ tɔgɔ yɛrɛ ye Usmane Goro ye ka aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ni masa in m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ ɲɛna cogo min na dankɔrɔba dama de bɛ wele yan nɔ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ